Andoni Yusu awori bismillah katikao torotula ite ki bawla matanye kaba ko de ma Yusu ne bora yoro jamude la kana ya so ngona awo me katikao Yusu ne dum kati ayi ma kati ibura na kan ya awnye wakati ka kene marhabani basi futu mantorati basi futu mantorati te goni bismillah simon ga kene torotala dimsonu belajele basi sti andon nianzigile kene kan odude kono funi amina latigata ninga da jamana deun tluka awo bi awa bara tabulu Usman Togo alebe realisation na kosobe sira ko leni sira jele andon alebe mi technique la o ma teme ka boye awakado zeda Bouakar Jara ne ma go mba ka biro kono sisan Bouakar Jara ko me ngonongo aywa Bouakar be la dala ko be ngundala musalanga Bouakar Jara bismillah mi alebe difula pétrolier de amba fuka wali mando ka folla se jamadugu ke fama kuyate awa keita alebe secretariat la andon ka belajele fu ka belajele wali mano man toro shiti yere la koni toro tana Yusu ami foli kura ka nyeshi yere ma bayni demsen nyaado ka fo belajele ka kene man toro shiti wati no sha ma na o be kan lame ambu yere fo ga dugo ke ko alaka kle nyuma mba femi jamana yi ami dugo kae sababu sanda nyuma na bobi jamana yi abe dinga dugo kono na femi doni malideun anga dugo ananga wulika jona anga bara andama la ka fatna meble amanga jamana yi ka salo ka bo dinga kono jamana yi ka yanga jema belajele bi se kan nata anno fe tugo mina mana mamunu men nyema yala bi ambu fogu wala nyuma ko jija ikaro jamana yi abise ka bonno wala tugo mina Yusu doke boro sebe abome ka chaya abise be france kade la Yusu trawule onga chi munye ka yelema kana bamanga la jama famba o kase ka famu ya ko tugo mina ikado amanga dibila barakelo belajele fo olu munu men machine kofe mimba to on kuma ka nyuma ani anja nyuma o se ka bo wati bala ka boli Yusu sebe kunfolo ne ta de ma ayamne engo mene karamugo amne bronya gashi ni ya di amba mene karamugo Yusu Traoré ami espressita espressi na bi telmangro abi o kofo na ndu muta ibaye ka fo ngafo espresse de magote de na aleta ale kumambe kwangata EDMSA la EDMSA abi energy kofo ni ko energy ikado ibi kura ibu kofo ni ya laje chendo bele chama wati temeno na ikado kurandige ayi mo toro o ngani baranyuma fana be ka kenyeto bala kasabati na manya ko juguma be fo nyuma fana foli o wajibi ye Yusu Traoré ko énergie du Mali ba bala ka ngulu bo e doni énergie du Mali baraba bala ka ke énergie du Mali ko atna meuble kurandige ko ikado ana nyina ni bela jele ko chendo ni gbele anana a foli abi char fa bela jele fe a fe mi bara fana abi ke doni fe bela jele tsege klikle wa bara tambe ibad damane bi a jabi obi bo kalo chama wal masanjama ko mana énergie du Mali edemu akon bala ka subasama belebele de sigi bi subasama menu ikado dona na tawla femi nyata baro ko ni olu belajele be sabati Mali de belajele ka kurasoro iyere koro duguba ka tabla nga dugu misam belajele la uli ka jo bara kwa se bokoro damne na wa kwa no re bala ka ye femi ye ministry ye minye shimbe e kurango ma ne dugu dugu na folo ko ikaro la ministry Traoré kata se ngi nyini nga aiwa edem ma nyema ma na bi Umaru Jara ko fo nunu ngoni dongo do ikado sufarat leka ubi bara de ke mi ngoni mbato Mali de olu bi se ka lafia kuna fondi sebe aye mouvo jira ka fo baraba ulu kon besena ko bara nudna jogwe énergie du Mali ikaro kosaina milliard sekin ani million ngeme duru abo banque West African de développement fe BOAD kasega énergie du Mali singoroma dondo mi ngone mato kurango amsega wasa soro tugomina dorete akunde ye énergie aka menaminu mbe kana do foro ko ka kolo sinzi wasa femi kuraye akaseka chari belajele ka soro ni dunya laje ibaye ka fo wati temeno la nyafo tugomina wala chama olu ko ni énergie du Mali soro na bibi na baro be ka ta tablo min fe bibi na wala minu mbala ka ke Yusu ka jabi abeka bo doni wa fana dona na tolo ni mbala jile bara bela jile bana fe mi ngoni Mali dunyi ubuna se ko lafia ni BOAD ta ka laje ale banki belele baye min na ne fle ni ikado singoro ma dondo belele bata ni nga énergie du Mali segre ni dunya laje fe mi ni mbara nunu nye kaseka ni wari
bɛɛ lajɛlen yuguba ka kana n'a ye ɲɛmaa ko o de b'a la sabu ka da kan ni ɲɛmaa ɲuman b'i bolo i bɛ lafiya baara la fɛn min minisiri ka wulikajɔ a n'a ka hakilija a n'a ka ayiwa taabolo ɲuman a kɛra sababu ye ka nin wari in yuguba ka bɔ BOAD la ni kana n'a ye ka n'a don énergie du Mali la a fɔ Lamini Seydou Tarawele n'i dun y'a lajɛ dɔwɛrɛ tɛ danaya min bɛ Lamini Seydou kan banque tigilamɔgɔw fɛ diɲɛ maabaw fɛ ani diɲɛ cakɛdabaw fɛ o bɛɛ lajɛlen de kɔni kɛra sababu ye ni ka nin ko k'a sabati wa k'a tɛna dan nin ma baara caman bolo dan bɛ a fɛ min kɔni b'a to don n'a nataw la a bɛ minisiriso min kunna bolofara fɛn fɛn b'a bolo k'a bɛɛ lajɛlen kolo sinsin malidenw bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min na n'i dun ye ɲɛtaa lajɛ fɛn min hali bi an ka yɛrɛma hɔrɔnya ani k'a sɔrɔ kuranko la Lamini Seydou Tarawele a b'o baaraw bɛɛ lajɛlen na ko a tɛ sɛgɛn o fana fɛn min fana ye EDM maa ɲɛmaa ye n'o bɛ Umaru Jara ko fɔ ale ye minisiri ka baara kɔnɔ a bɛ k'a mɔɔnɔ bɔ n'an taara énergie la i k'a dɔn fɛn min ye Umaru Jara ye a fana bɛ wuli ka jɔ la a n'a ka cɛdenw su fara tile kan fɛn min kɔni ye kuran ye dugubaw ni dugumisɛnw na baara in bɛ se ka kɛ cogo min na i ka dɔn ni k'a kɛ k'a ɲɛ ale fana ka baara ɲuman o de kɛra sababu ye ka minisiri sɛbɛkɔrɔ lafiya sabu n y'o de fɔ i k'a dɔn ni maa b'i bolo min bɛ baara k'i ye ɲɛmaa bɛ lafiya a banna n'i ye ko in lajɛ fɛn min ye 2021 ye baara caman bolo da mɛ Youssou Tarawele an ko ma ko réseau d'interconnexion o kɔrɔ de ye k'a ni ayiwa jamana wɛrɛw tulu kala siri ɲɔgɔn na kuranko la an bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a nafa sɔrɔ cogo min na i tulo ɲɛgɛlɛ jɔ dɛ a ko fɛn min ye poste 10 di poste de transformation n'a bɛ poste 10 ko fɔ minnu bɛ transformation kɛ ka bayɛlɛmaliw kɛ i k'a dɔn n'a bɛ tali kɛ sira kɔrɔ la ka taa bila lafiya o fana yɛlɛma belebeleba o bɛna don o ko fana na sabu transformateur n'i y'a lajɛ ayiwa kavia 15 ani MVA 30 ayiwa o bɛna nɔnabila ni kavia 15 ani MVA 60 ye baara caman fana bɛ sen na fɛn min kɔni ye i ka dɔn kilomɛtiri 8 dugu jukɔrɔ ka kuranjuru kɔni cari fa bɛɛ lajɛlen fɛ ka taa ka bɔ Lafiyabugu ka taa dasi i ka dɔn fɔ Darsalamu o baaraw fana bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ o baaraw olu bɛ sen na koyi fɛn min ye bande condensateur n'i y'a dɔn k'a fɔ kuran baarakɛlaw bɛ nin sidɔn kosɛbɛ bande condensateur additionnel ka taa Badala ka taa Balenge Kalaban Kati Kita ani Kɔjalani o fana tɛmɛnen kɔfɛ baara caman fana bolo dan bɛɛ min kɔni b'a to maanifinw bɛ se ka lafiya kuranko la cogo min na sous secteur énergie n'a b'o bolofara ko fɔ fɛn min ye projet 18 i k'a dɔn o bila an bɛ sen kan olu baaraw fana bɛ sen na n'i dun y'a lajɛ fana fɛn min ye sefa wari a miliyari 70 miliyɔn 442 kan galagaki o de bɛna don projet 18 in dafɛ nin ye zoroko dan ye koyi wa kaba fɔra ko o bɛna don o dafɛ sabu baara dɔ de bɛ yen Youssou n'a fɔra ko wari bila mɛ nin kama n'i ma projet dilan ka taa wari dɛgɛsɛ wari ti bɔ ten dɛ a ka fɔ ko wari i ka dɔn wulikajɔ sabatira o yɔrɔ bɛɛ n ye wari min f'i ye sisan miliyari 70 n'a kunkanfɛn i ka dɔn dɛgɛsɛma an wulila joona joona miliyari 34 o taara kaba baara bɛ ka k'o la a yɛrɛ bɛrɛ taa jɛ miliyari 35 la sabu ka da kan miliyari 34 miliyɔn 994 ani 94 i ka dɔn wari bɛɛ lajɛlen sara o la ka ban ayiwa baaraw b'a la ka taa kɛ ni o ye an kɔni bɛ ka wari bɔ dɔɔni dɔɔni a nana min kama wari ka don da fɛ wari nana min kama n'a donn'o da fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya wa fɛn min Lamini Seydou Tarawele ye ka se Umaru Jara ma k'o baaraw de bɛ ka kɛ a tɛ sumaya bilen dɛ fasiri kɛbaa ye mun fɔ a y'a jira k'a fɔ fɛn min ye kuranko ye a ka cari fa bɛɛ lajɛlen fɛ a baara kɔni a bɛ sen na wa fɛn min ye tɛgɛnɔbila kuraw ye ani baara kura caman bolo damɛ kalo nata ani san nataw la min b'a to o baaraw bɛ se ka kɛ n'i dun y'a lajɛ an ko ma ko baara dɔ fana bɛ yen u k'a ma ko réalisation en bout i k'a dɔn centrale 2 PV ayiwa min bɛna kɛ Cagadugu ani Jalakɔrɔ ayiwa o bɛ Kati cercle o ko fɔ o b'an ka cercle ko fɔ i da sera yiri de ma sa n'i y'o puissance lajɛ o bɛ t'i jɔ mégawatti 50 o k'a ma ko 50 mégawatts crête MWC i k'a dɔn ka taa Tuna bila cercle kɔnɔ i k'a dɔn puissance mais MWC a 93 technicien minnu dɔn kosɛbɛ technicien minnu dɔn o bɔra fɛn min ye kuranko ye Baru Jara bɛ nin dɔn dakuruɲɛ damadɔ la Umaru Jara énergie maa ɲɛma a fɔ ko n kɔrɔ e kɔrɔkɛ de don wa an kɔrɔ ayi i b'a ɲɛ dɔn na n den don n den ɲɛna koyi ni den ɲɛna an den dun n bɛ min f'i ye faama tigɛ maa dɔgɔnin ye Lamini Seydou n kɔrɔkɛ don e y'a ka kɔrɔ n ye e y'a ka kɔrɔ n ye dɛ a tɛ sɔn k'o fɔ ne ala na ka kuma ban sa maa kɔrɔ tigɛ faama ye Umaru Jara Lamini Seydou a nimɔgɔkɛ de ye ne n y'o dɔn sa n'a nimɔgɔkɛ ye o tɛ so ye wa n'an bɛ yan i kɔrɔ don o fana na minisiri fo n'a kɔrɔ kɛra alu buyaki
akoro bi ke aya basite o papa kai na dogo kɛra adu buagi ye adu buagi kɔni jiboli kuma kai na dɔgɔnin kɛra ye kuma ɲɛna o bana Yusu ka se ka sɛbɛn kunjɛ fɛn min kɔni ye baaraba caman ko bolo da an bɛ bi fɛn min énergie du Mali an bɛ se ka lafiya cogo min na o bana ko dɔɔni fɛn min kɔni ye baara a nɔ bɛ ka ye wa ko subasima baw de bɛ ka sigi o tɛ dɔwɛrɛ ye baara kolo gɛlɛnw de bɛ ka sigi sen kan san n'a nataw la o jaabiw bɛɛ lajɛlen bɛna ye min b'a to maanifinw bɛ se ka lafiya i k'a dɔn kuranko la cogo min nin kun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ Express de Banko kɔnɔ karamɔgɔ Sidibe ale ka nɔbila don Antoine a ti mɛn n y'a ye gafew kɔnɔ ko énergie solaire tile bɛ courant min fɛ dɛ min dara kɛ fana o don fana n y'a ye o a banna n y'a ye a banna sefa wari miliyari 32 n'a kun ka fɛ a banna hali lamini o la courant tɛ tigɛ dɛ lamini nka diɲɛ fɛn fɛn mana na sigida maaw de kan n'a donna sigida maaw de kan k'u janto an mago tun bɛ nin de la o nka ka tila ka taa panneau suɲɛ k'u feere aw tɛ se kɛ o u bɛ ka batterie ta ka taa feere i jɔ sa lamini ka panneau sigilen n'i y'i tɛgɛ mako la bisimila Antoine an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o tɛ dɔwɛrɛ Soir de Bamako an ka taa Kulukɔrɔ dɛ Kulukɔrɔ ni hakili b'a la min ye transition maa ɲɛmaa ye a bɛ k'a dɔn Asumu Goyita Umar Angoyiba ale kumanen do bi a ko tarata don juillet kalo tile 13 san 2021 min ye a k'a dɔn transition maa ɲɛmaa Asumu Goyita a ye wulikajɔ kɛ k'i kunda Kulukɔrɔ kan Kulukɔrɔ dɔwɛrɛ tɛ min ye a ye a bɛ k'a dɔn ɲɔgɔn dɛmɛ ni adamadenya sira min da kabini waati min na n'a bɛ sigi a y'a jira k'a fɔ awɔ min ye ale ka sara saba o saba a bɛ 2 t'a la ni k'o don kalanso sira fɛ yalima a bɛ k'a dɔn k'o don awɔ min ye jiko sira tɛ fɛ an dɔn o de kɔnɔna na sa min ye o baaraw kɔni a y'o daminɛ min ye a bɛ k'a dɔn ɲɔgɔn dɛmɛ o dɔ wɛrɛ ye a ka sara min filɛ nin n'o ye jamana ɲɛmaa sara ye k'a na kɛ sababu k'a dɔn awɔ min ye a saba o saba a bɛ 2 t'a la o 2 min filɛ nin a b'o don jibɔnɔ na yalima i k'a dɔn a n'a kɛ sababu ye min ye k'a don a bɛ k'a dɔn adamadenya taasira dɔ fɛ o de kɔnɔna na a bɛ k'a dɔn tarata don min ye a bɛ k'a dɔn Asumu Goyita walasa Kulukorokaw olu bɛ se ka ji sɔrɔ walasa jiko lafiya o bɛna olu kan min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a ye a bɛ k'a dɔn jibɔnɔ dɔ sigi n'o ye SHVA min a bɛ k'a dɔn n'u b'a wele ko forage o k'a dɔn a kɔni y'o sigi walasa a bɛ k'a dɔn dugumaw Kulukorokaw olu bɛ se ka ji sɔrɔ cogo min na ni min filɛ nin nisɔndiya a n'a muɲukomaɲaga i k'a dɔn a donna Kulukorokaw la kosɛbɛ min u y'a jira k'a fɔ nin waleya min filɛ nin ni jamana ɲɛmaa y'a kɛ ko nin bɛ kɛ sababu i k'a dɔn ka ŋɔni bɔ olu senna ko n'o tɛ a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la an ka duguw kɔnɔ bi jiko gɛlɛya a bɛ k'a dɔn a bɛ faaba yɛrɛ kɔnɔ kuma tɛ a bɛ k'a dɔn ka se awɔ min ye jamana kɔnɔ duguw la o de kɔnɔna na sa ni baara min filɛ nin ni jamana ɲɛmaa transition awɔ o maa ɲɛmaa Asumu Goyita n'a ye nin baara daminɛ i k'a dɔn ko nin ye yɛrɛ ye ci ye o kɛko ɲuman o ni foli ka kan bisimila Ala k'a kunnaja nin sɛbɛn an ye nin bɔ a bɛ k'a dɔn sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min b'a wele ko Soir de Bamako Yusu an n'u fo k'u waleɲuman dɔn o ko cogo di Yusu ne bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min ale bi ayiwa n k'i ɲininka an ka ma ko Express de Bamako sɛbɛn a fasiri n bɛ an ka taa minisiriso la ministère de défense ancien combattant o ɲɛmaaba i ka dɔn colonel Sajo Kamara don n'i ye nin ko in lajɛ ko jɔnni b'a fɛ ka taa ɲimi i ka dɔn colonel Sajo Kamara kunkolo la jɔnni b'a fɛ ka nkalon da la jɔnni b'a fɛ ka maaw hakili ɲaami fasiri kɛbaa y'a jira k'a fɔ k'a bɛ waati damadɔ bɔ ŋunuŋunuka dɔ kɔni b'a la ka folofolo kuma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye koolo kalakan ye sabu n'i y'a yɛrɛ ta k'a lajɛ ani ka kow da ɲɔgɔn na i b'a ye k'a fɔ kuma minnu don kuma sabatilenw tɛ a bɛ waati damadɔ bɔ ŋunuŋunuka dɔw cari bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ ko fɛn min ye minisiri ye n'a bɛ colonel Sajo Kamara ko fɔ k'o y'i ban ko fɛn min ye général Musa Jawara k'o ka lamɛn karimuko la Yusu sɛbɛn ye mun fɔ colonel Sajo Kamara ko nin kɔni ayiwa nin ye kunnafoni min n'a folofolola fa bɛɛ lajɛlen fɛ nka maa tɛ se ka kalaturu nin kan n'i ye nin ko in da k'a lajɛ fɛn min ye an baarakɛɲɔgɔn Birama ayiwa Ture tununi ko kuma na e b'a kalama fɛn min ye mandat d'arrêt international ye o kɔni d'a mɛn ko karimuka wele ni k'a ɲininka karimu min n'ale ye jamana ɲɛmaa kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ale denkɛ ye i k'a dɔn k'ale ka ɲininka ayiwa Birama Ture a ka tununi na ka b'o kuma kɔni fɔra i k'a dɔn kuma sɛbɛkɔrɔ da in na kuma cayara fa bɛɛ lajɛlen kɔni
fɛ o fana ko jɔnni b'a fɛ ka na mɔgɔ hakili ɲaami ko ka nin ko fila ta k'u tɛngu ɲɔgɔn na ko yɛlɛma ninnu ye kelen ye wa ko n'i ye Colonel Sadio Kamara yɛrɛ ta k'a lajɛ bi a bɛ wuli ka jɔ min na min b'a to an ka sɔrɔsiw bɛ lafiya minɛnko la hakilinako la ani ka maliden bɛɛ lajɛlen lafiya k'a bɛ k'o baaraw kɛ ko maa dɔw n'an bɛ bisi basa dɔw kumaw la an'o baaraw la ayiwa ni kunnafoni langolo olu dili ye Fasilikɛba ye mun fɔ a ko ɲininkali min bɛ dɔwɛrɛ tɛ k'o bɛ danga min na bibi in na k'a fɔ ko Général ayiwa Musa Jawara k'o wele k'o ɲininka ayiwa Général Musa Jawara yɛrɛ ale kun y'an ka service secret o ɲɛmaa ye n'a bɛ SE ko fɔ ko k'o wele k'o ɲininka ayiwa min kɔni b'a to ayiwa nin ko ninnu bɛ se ka ɲɛnabɔ ko a fɔra de ye ko Sadio Kamara ba mɛn k'o ka ɲininka ko nin kɔni ye kuma ye maa bɛ se ka kalaturu nin kuma in ka cogo di sabu n'i ye ko in yɛrɛ lajɛ maa min don a fɔ mɛ o ye karamɔgɔden ye sɛbɛn dara maa min kan o ye karamɔgɔden ye ayiwa n'i dun y'a ta k'a lajɛ n'i y'a ye o fana kɛra a tɛ Mali de kɔnɔ koyi ɲinɛ n'a bɛ Mali kɔnɔ a ma se mandat d'arrêt international la k'o kan ka tɛmɛ sira min fɛ a b'a la ka tɛmɛ o tɛmɛ sira fɛ ni maa ko k'i bɛ taa i ka dɔn kuma ɲaaminen da k'o don la Yusu ko kɔni ye wale min ko n'o ti ɲɛ n'i dun y'a lajɛ u ma da o ma ɲininkaliw kɛlen fɛn min ye procureur ye komini 4 na i k'a dɔn ale ye danganiya sigi ko fɛn min ye ko kura ye o donna sɛbɛnko la Birama Tunundi ko la o fana wajibi de ko karamɔgɔw wele i k'a dɔn ni k'a ɲininka o de fɔra ko k'a ɲininka a ka lamɛn ayiwa n'i dun y'o lajɛ fɛn min ye nin ko in ye i b'a ye k'a fɔ ayiwa ko yɛlɛmabolo a sɛbɛkɔrɔ cayan bɛ o mandat ko kuma min filɛ nin ye fɛn min ye Karimu ye o to a de fɔ n bɛ ɲinɛ n'a tun bɛ Mali la yan mandat d'arrêt ko kuma kun t'a la i ka dɔn a kunna lamɛn o baaraw fana o kun ka nɔgɔ kosɛbɛ nka n'i dun ye ko in da k'a lajɛ ko jɔnni kɔni b'a fɛ ka nin ko fila ta k'o sɛbɛn ɲɔgɔn na Karimu weleli a ka se ka lamɛn ko ni Musa Jawara ko kuma k'o ta k'o don ɲɔgɔn na fo ka taa fɔ ko ayiwa Sadio Kamara ba mɛn k'o ka ɲininka ko jɔnni ye nin kuma in fɔ nin kuma in bɔra mini nin kuma in kɔni ko maa tɛ se ka kalaturu nin kan n'i dun ye a lajɛ Musa Jawara to a ma fɔ fansi fɛ a to a tɛ sɛbɛn kɔnɔ a ma fɔ maa min don a ma fɔ ayiwa ko wɛrɛ fɔ n dɛ ko fo ka t'o wele k'o ɲininka nin fana y'a dama kuma ye dɛ Fasilikɛba ye mun fɔ a ko kumana ayiwa u b'a fɛ ka mun de kɛ u b'a fɛ ka mun de ɲini u ka laɲini ye mun ye jɔn de dame dibila ka maa dɔw bila ka kuma dɔw ta k'olu yanga i ka dɔn ko in kɔni k'a bɛ sen na n'i y'a lajɛ Colonel Sadio Kamara ko waati min na a bɛ ka wulikajɔ kɛ malidenw bɛ se ka lafiya cogo min na ko dɔw kɔni daan b'a fɔ k'u bɛ bisi basa da a ka baara la k'u bɛ k'u yɛrɛ sɛgɛn sabu ka d'a kan maa min don i ka dɔn n'a ye baara kuntilenna min minɛ a t'a kɔfilɛ ala a ka kuma de man diya ale ko baara de a ka kuma man diya kuma ɲɛna o Fasilikɛba ye mun fɔ an ka kunnafonidila dɔ bɛ yen ale yɛrɛ ye hakilina ɲuman da sabu ka d'a kan kuma ninnu mɛnɛ ale wulila ni ka taa majisaraw ɲininka fɛn min kɔni ye Musa Jawara ko kuma in ye i ka dɔn ko nin ko in kɛra cogo di o jaabi yɛrɛ ye ko bɛɛ lajɛlen ban o sabu majisaraw ɲininkalen fɛn min ye i ka dɔn syndicat ɲɛmaaw ayiwa fɛn min ye Samu ani Silima olu ɲininkalen olu ko k'olu tɛ nin kunnafoni in kalama ko nin kunnafoni in bɔra mu t'a kalama u ma ɲininka a la u tɛ nin yɛrɛ u t'a ɲɛdɔn yɛrɛ a banna u t'a kalama fɛn min tɛ yen olu bɛ o ɲɛɲini mun na Figaro du Mali tɛ yen yɛrɛ ala ka kunnaja Figaro du Mali olu ye wulikajɔ kɛ i k'a dɔn ni ka taa o ɲininkali kɛ olu yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko kuma min filɛ nin ye olu yɛrɛ tɛ nin ko in kalama majisaraw y'o kuma fɔ o tuma n'i ye nin ko in da k'a lajɛ ko jɔn de b'a fɛ ka bisi basa don i k'a dɔn Colonel Sadio Kamara a ka baaraw la ɲininkali caman o kɔni bɛ yen nka maa dɔw fana y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye i k'a dɔn ayiwa Musa Jawara jugulamaa dɔw bɛ yen k'olu kɔni b'a fɛ ka ɲaami de don i k'a dɔn jamanadenw kun na maa dɔw fana k'i b'a sɔrɔ olu de daan bɛ dibi la o fana ni ka sɔrɔ ka juru sama min kɔni b'a to ayiwa nin kuma ninnu a bɛ se ka san sɔrɔ cogo min na nka n'i dun ye ko in lajɛ fɛn min ye Musa Jawara a to a ma fɔ o fana kana fɔ de ko Sadio Kamara kɔni ko ko o kana lamɛn k'o ye kuma ye maa tɛ se ka kalaturu kuma min kan Sadio Kamara waati min na a bɛ ka wulikajɔw kɛ an ka sɔrɔsiw bɛ se ka lafiya n y'a fɔ minɛnko la cogo min na o kɔrɔmasuru ye jumɛn ye fɛn min ye Rusi jamana ani Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ Colonel Sadio Kamara ye wulikajɔ belebeleba kɛ min kɔni b'a to sira minnu bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ lakana dɛmɛw kofɔ o siraw ka se k'u kurakuraya k'a kolo sinsin ka taa fɛ Rusi la ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ hakilina jiginna Yusu diɲɛ kalo tile 16,2021 fɛn min ye Rusi jamana a ka lasigiden mɛn anw fɛ yan Anatoli Vito Goromiro o bisimilara i ka dɔn an ka ministre de la défense fɛ n'a bɛ Colonel Sadio Kamara kofɔ ka se ka kuma an ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ani jango lakanabaliya min bɛ Mali la ka kuma fɛɛrɛ minnu bɛ se ka sɔrɔ min b'a to an bɛ lafiya ni k'a lakana cogo min o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra o yɛrɛ kɛra waati la waati min ni barika ni kun n ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kun dulon bɛ an ka jamana in kɔnɔ fɛn min ambassadeur ye n'a bɛ Rusi ambassadeur ko fɔ Anatoli Vito Goromiro ale yɛrɛ kun ye i ka dɔn layidu di kɛ
ko a b'a fɛ ministre ka ye lajɛba dɔ la lajɛba min n'o bɛna kɛ olu yɛrɛw fɛ yen k'a kɛ lakanako kuma kan i k'a dɔn o laɲini o fana jaabira sabu fɛn min Sadio Kamara a yer'o kɛnɛ kan wa k'o kɛra kunnawoloba ye Mali ma dɔw y'a jira k'a fɔ ko Sadio Kamara taali min kɛra o la n'o kɛra kunnawoloba ye an ma o de kɛra sababu ye Emmanuel Macron a yɛrɛ ka segin a kɔ joona joona ka ciden gɛrɛngɛrɛn fila bila ka na ayiwa jamana ɲɛmaa nɔfɛ ka n'o kuma ɲɔgɔn n'o bɛ colonel Assimi Goïta ko fɔ fɛn min ye kabi juin kalo tile 25 san 2019 Russie ani Mali olu kun ye bɛnkan dɔw kɛ i ka dɔn sɔrɔsiya bɛnkanw i ka dɔn ayiwa nka jamana ɲɛmaa kura minnu nanen filɛ nin ye olu kɛra sababu ye k'o baara tɔ mɔɔnɔbɔ wa ko baara b'a la ka teliya cogo min a bɛ ka teliya o cogo kelen la min b'a to an ka jamana fila u ka se ka bɛnkan kɛ an bɛ se ka lafiya cogo min na waasa Mali ani Russie la u ka ayiwa ka surunya ɲɔgɔn na hali bi baaraw ka kɛ ko colonel Sadio Kamara ko a jɔyɔrɔba bɛ o la ko nka fɛn min ye ɲininkali min fana bɛ ko yalima fasodenjugu dɔw de bɛ yen wa n'olu kɔni bɛ Faransi kanu na n'olu b'a fɛ ka Sadio Kamara k'a to a tiɲɛ ko yalima a tɛna kɛ o ye wa o ɲininkali to min o bɛɛ nka ko maa tigɛ danga o danga na fɛn min kɔni ye colonel Sadio Kamara ye a ka wulikajɔ dɔwɛrɛ tɛ a ka ŋaniya dɔwɛrɛ tɛ malidenw ka se ka lafiya sɔrɔsiw ka se ka lafiya an k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ k'an ka armée kolo sinsin k'a ka wulikajɔ a n'a ka miiri filɛ ko nka maa dɔw kɔni bɛ ka kolokalakaw da k'a sɛgɛrɛ ko kuma ninnu ko maa tɛ se ka kalaturuw kan sabu ka d'a kan malidenw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bi ko fɛn min colonel Sadio Kamara ye a bɛ ka baara min kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la nin kun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ l'Express de Bamako kɔnɔ fɛn min ye Musa Jara ale ka sɛbɛn don an dɔɔni min ye anw ka jamana ye baarakɛla Tito min ye tiɲɛ yɛrɛ la n'i b'a ka k'a ɲɛnabɔ dɔw kɔni b'a lajɛ k'u bɛ nbala don a la ni ne ye Sadio i t'i kɔfilɛ o kuma ɲɛna o parce que i b'a dɔn min don wa ale jɔyɔrɔ ka bon cogo min na a bɛ baara min na walasa lakana bɛ sabati o baara tɔ ale k'i kun don ale k'i da don ko sugu dɔw la o tumana ma o colonel an ka taa an ka taa min ye gardebo an bɛɛ bɛ garida bolo an dɔn awa min ye i ye envière min n'o kuma bɛ sen na o ti dɔwɛrɛ o ye Karimu Keyita ale ka affaire awa min ye an balimakɛ an baarakɛ ɲɔgɔn Burama Ture awa k'a dɔn ale kɔni a mɛnna nin kuma in kɔni bɛ senna kabini san 2016 min ye an ka nin journaliste ba in n'a tun bɛ baara kɛ Sphinx la min ye Burama kɔni a bɔra o k'a dɔn a tununna na maa t'a dɔn Burama bi yɔrɔ min ŋunuŋunu kɔni y'a jira k'a fɔ awa min ye gwɛlɛyaba ye Burama sɔrɔ wa i k'a dɔn jamana ɲɛmaakɔrɔ den n'o ye Karimu Keyita ye i k'a dɔn ko bolokɔni nsin bɛ ale la o min kɛra sa i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la an dɔn k'o kɛn bɛ ka maa caman kamana gan n'o y'a sɔrɔ i k'a dɔn awa min ye Cheikh Umar Ndiaye ale min n'a to a fɔra maa fɛ maa min ye awa k'a dɔn Adama ka maa ɲɛmaakɔrɔ ye o ti dɔwɛrɛ ye awa k'a dɔn min ye o ye Burama ka maa ɲɛmaa ye o ti dɔwɛrɛ o ye Adama Darame ale kɔni i ka dɔn ale nin to a fɔ dɛ n'o tɛmɛna ka bɔ Wolomasiri Tabaw min ye a ka dɔn an ka l'armée kɔnɔ k'u ye olu dɔw tɔgɔ fɔ k'a fɔ min ye olu ni Karimu de farala ɲɔgɔn kan a waati la i ka dɔn ka dangari ni maa kofɔlen na ayiwa an dɔn hakɛ to dɛ gasi t'i la o min o min kɛra sa min tiɲɛ yɛrɛ la maître Kasimu Tapo ale min fana ye a ka dɔn min ye Karimu ka avocat ye n'o y'a suluna donba ye o fana kumana ni ka dɔn hali n'o y'a sɔrɔ min ye maa min bɛ yen n'o ye Cheikh Umar Ndiaye ale fana kumana nka bina ka bisa min ye a ka dɔn Turelakaw olu ka maa ɲɛmaa min bɛ yen olu ka maakɔrɔ min bɛ yen ko a ka dɔn ko a bɛ tile fila in na kɛrɛnkɛrɛnna dɔw yɛrɛ ko bisa ale na a ta fɔ Burama ko bɛ cogo min na ani olu yɛrɛ sigilen don ni min ye i ka dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye a bɛɛ lajɛlen u na don o ɲɛna k'o fɔ ni hakili b'a la o Turelakaw waati min na Karimu bɛ député ɲini na olu kɔni ma dɔwɛrɛ kɛ olu kɔni ko k'u tɛ kala fili Karimu ye bi u tɛ kala fili a ye wa i ka dɔn o si m'a to min ye a ka dɔn Karimu a ka dɛsɛ ka kɛ député ye a kɛlen député ye sa i ka dɔn awa min ye kunkan cilen ni fanga bɛ na i ka dɔn Karimu kɔni ale awa ka dɔn kusu dɛ ka dayidayi kɛ ni ka t'i sigi awa ka dɔn jamana wɛrɛ la o mandat d'arrêt min ni Interpol n'a y'a sigi o kuma de bi sen na wa don n'a nataw la awa ka dɔn ko ni Karimu jonnen jamana in kɔnɔ Interpol nɔ don bisimila ala k'an kunna diya amina o kuma min ye awa ka dɔn Turelakaw olu ka maa ɲɛmaaba ni ala sɔnna ma min ye ko o nin da don kɔrɔfɔ la bi baasi tɛ ala k'an kunna diya amina ni sɛbɛn o de ni ale ka fadiri ye
ne ye o bila ne bɛ l'indicateur aide renouveau ta ale bi ale kuma bɛ i k'a dɔn denmisɛnw olu bɛ se ka lafiya cogo min na sabu sini ɲɛsigi o ye denmisɛnw ɲɛ an ko ma ko promotion de l'éducation non violente denmisɛnninw u bɛ se ka kalan cogo min na ni k'u ladamu k'a sɔrɔ gɛrɛndɛ ma sigi u kan cakɛdaba dɔ bɛ yen n'a bɛ dɛmɛjɛkulu kofɔ an ka ma ko grademu fana denmisɛnninw a ye dɛmɛbakuw ye wa o dagayɔrɔ yɛrɛ o dayɛlɛla fana min b'a to denmisɛnw bɛ se ka lafiya u ka hakɛ min ye n'o ye kalankow ye i ka dɔn n'o ye ka se k'u kɔlɔsi o hakɛw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɔrɔ groupe de recherche action droit de l'enfant Mali grademu i k'a dɔn sibiri juillet kalo tile 10 olu kɔni ye baara dɔ sigi sen kan fɛn min an ko ma ko journée de plaidoyer o kɔni kɛra don ye don min ka se ka na ɲɛfɔli kɛ fɛn min ye denmisɛnw ka kalanko ye a bɛ se ka yakubaya cogo min na ka caman fara kan ka denmisɛnw kɔlɔsi ani ka se k'u lakana u jab'a la i k'a dɔn u taara kurumukari a kɛra Fana ko ma ko bureau régional fɛn min nin yɔrɔ dayɛlɛ ɲɛ sa ayiwa maa min tun b'a ɲɛmaaya la o ye Fana yɛrɛ sous-préfet i k'a dɔn n'o bɛ Madame Traoré Virginie Traoré ko fɔ ayiwa directeur exécutif grademu Antoine Aploga n'o ye ne yɛrɛ tɔgɔma ye o tun bɛ kɛnɛ in kan ye nin don kama fɛn min kɔni ye nin baara ninnu ye k'a kɛra nisɔndiyaba i k'a dɔn Fana ka se ka taa grademu ka bureau dayɛlɛ min b'a to denmisɛnw bɛ se ka lafiya cogo min na n y'a fɔ cogo min ni k'i b'a fɔ tubabukan la o ye groupe de recherche action droit de l'enfant Mali grademu olu ni service local promotion de la femme n'a bɛ cakɛda ko fɔ min n'a bɛ muso ni den ni du ka ɲɛtaa ko fɔ i ka dɔn olu y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma centre d'animation pédagogique an ka ma ko CAPO ka bɔ Fana ka taa bila mairie la n'a bɛ Gɛɲɛka mairie ko fɔ ayiwa ani Bengo ani Kerela ani Zan Kulubali fɛn min ye projet in ye fɛn min ye ONG international Kinderes Africa 5 kan galanga ayiwa o tɛmɛnen kɔfɛ coopération allemande n'a bɛ Allemagne jamana mɔgɔw ka dɛmɛ ko fɔ i k'a dɔn ka taa se grademu ma ninnu bɛɛ lajɛlen jɛra k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma fɛn min ye dugu 40 ani dugu 3 u bɛ baara kɛ commune 4 kɔnɔna na i k'a dɔn Fana arrondissement kɔnɔ fɛn min ye sous-préfet ka bɔ Fana Madame Traoré Virginie Traoré ale ye kuma ta kuma min kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ i k'a dɔn k'u bisimila i k'a dɔn baara min n'a bɛna dabɔ nin ye a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka na jabala dayɛlɛ grademu ka jabala dayɛlɛ Fana min b'a to denmisɛnw bɛ se ka lafiya cogo min na min b'a to denmisɛnw ka hakɛ a bɛ se ka tɔpɔtɔ cogo min ka se ka denmisɛnw lapasa u ka kɛ sini maakɔrɔba ɲuman ye k'o ko ni sɛbɛkɔrɔ jara ale ye kosɛbɛ directeur exécutif grademu Antoine Aploga ale fana y'a jira k'a fɔ dɔwɛrɛ tɛ grademu nakun ye nin ye fɛn fɛn ko nin ye ka se ka fɛɛrɛ kɛ an ko ma ko environnement plus protecteur des droits de l'enfant ka denmisɛn bila hukumu kɔnɔ a ka hakɛw bɛ matarafa hukumu min kɔnɔ denmisɛn kana koro a ka walawala k'a lafiya denmisɛn tɛ koro fɛn ye dɛ ayi a n'i ko k'i b'a koro dɔrɔn i bɛ denmisɛn hakili ka se ka lafiya k'a ka hakɛw d'a ma ko olu ka baara ye o de ye o fana olu tɛ sɛgɛn o tɛ ɲinɛ fɛn fɛn ye kalanko ye fɛn fɛn ye ka ji sanuman ɲini k'a di maaw ma fɛn fɛn kɔni ye denmisɛn yɛrɛ bɛ se ka bila makaamaw kɔnɔ min kɔni b'a to bangebaaw ani denw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min na grademu k'a ka baara ye o ye ne yɛrɛ to an ma Antoine Aploga i k'a dɔn ale ka kuma o kɛra o ye ale min ye directeur exécutif ye i k'a dɔn grademu na nin kun ye sɛbɛn ye jamana de ka sɛbɛn don an y'a salo ka bɔ l'indicateur du renouveau ene bana m'ale ta Dr Choguel Kokala Mayiga MDT aw ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la min ye a y'a jira olu la k'a fɔ ni Ala sɔnna ma olu kɔni hakilina tɛ dɔwɛrɛ awa min ye jɛkulu kelen kan sigi min bɛ kalafili latigɛ maa ka kɛ to gasi t'i la murari ɲɛmɛ kan se ka gasi tɛ murankɛ la Antoine min ye Dr Choguel Kokala Mayiga min ye tarata don juillet kalo tile 13 mouvement démocratique et populaire MDP aw ka dɔn olu ni min ye Choguel Kokala Mayiga n'ale premier ministre bi u ye aw ka dɔn ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye a kun tɛ dɔwɛrɛ min ye aw ka dɔn gouvernement maa ɲɛmaa ye n'o ye fangabulon maa ɲɛmaa ye ale kɔni ye aw ka dɔn baara minnu ni baara minnu bolodalen don a fɛ o ka dɔn bamayɛlɛma an ka aw ka dɔn jamana min ye a taabolo kan min ye politiki taa sira fɛ ani an ka jamana aw ka dɔn min ye a dulomandulɔmaw olu taa sira aw ka dɔn bamayɛlɛma ɲuman sira kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye adamadenya bɛn ni keleya o bɛ sabati cogo min na o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye aw ka dɔn gouvernement kɔni n'a ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ka jɛkulu kelen sigi jɛkulu min n'o bɛ aw ka dɔn kalafili latɛmɛ min ye aw ka dɔn MDP maaw olu kɔni y'a jara k'a fɔ olu ka dɛmɛ bɛɛ lajɛlen u n'o lase
awa min ye transition ma k'a sababu kɛ mun ye i ka dɔn awa min ye ko minnu bɛ jamana kɔnɔ min ye ni a fɛɛrɛ sera k'a sɔrɔ a la ka yɛlɛma don a sira kan min b'a to kɔrɔlen minnu y'an sɔrɔ o kɔrɔlen ɲɔgɔnna ka n'an sɔrɔ min ye ko ye waleya ɲuman ye o kuma olu ka dɛmɛ a na se transition ma min ye Sugali Kokala Mayiga ye a kɔni y'a jira hali bi a k'a dɔn min y'an ka kuma ninnu kɔnɔna na hali a k'a dɔn u bɛ k'a fɔ ko jɔnya ko min bɛ ka ye jamana kan o jɔnya ko min ye ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ la cogo min ani lafiya da bɛ se ka na cogo min bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn ka sigi ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ a ma kɛ ni nin farafarali sugu ni a k'a dɔn nin ko sugu ninnu ye an k'an ka tɛmɛ ninnu dɔw kan ala k'an kunnaja amina indépendant a ye nin sama ka bɔ ale kɔnɔ ne ye l'indépendant bila ne bɛ sɛbɛn da an ko ma ko l'observatoire fɛn min ye président Mohamed Bazoum ka bɔ Nigerikaw fɛ yen a ye kuma min fɔ kuma in ma ɲɛ dɛ kuma in a sɛbɛkɔrɔ jɛngɛnna hali n'o y'a sɔrɔ kɔsa in na a seginna ka na ayiwa ni k'a k'i n'a fɔ a segin b'a kɔ kuma in kɔni i ka dɔn a ma tɛmɛ cogo si la i ka dɔn malidenw tulo kan ko n'i ye nin ko in da k'a lajɛ fɛn min Niger président ye ko mun de y'a sɔrɔ Mohamed Bazoum ka taa Faransi ka t'i tɛngun Emmanuel Macron na ka sɔrɔ ka kumaw ta ni k'anw ka jamana sɛgɛrɛ k'anw ka jamana ɲɛmaaw sɛgɛrɛ i ka dɔn k'a ye kuma min fɔ a ma bɛn malidenw ma a ma bɛn maa ɲɛmaaw ma wa a ma d'aw ma koyi fɛn fɛn kan ka kɛ sariya kɔnɔna la fɛn fɛn kan ka kɛ wulikajɔ la an ko ma ko diplomatie an ye diplomatie leçon de di Bazoum ma leçon de diplomatie Antoine foyi ma kɛ k'an dɔrɔ dɛ a y'a ɲɛfɔ Macron min ɲɛna Faransi ka t'i yɛrɛ masu o de ne Macron to ye sa ni maliden dɔw sɔrɔla k'a fɔ k'u bɛ o tila ka so wele Bazoum na ne ka kuma kelen f'i ɲɛna ayiwa o ka wele ni hakilina ala y'an gɛrɛsɛgɛ don maa minnu na bi n'o bɛ furancɛla fanga maa ɲɛmaaw ko fɔ u ka hakili sigi u ka dɔnniya o de y'a to Mohamed Bazoum seginna a kɔ hali o de y'a to Macron seginna a kɔ awɔ ale ma jaabi yɛrɛ an ma kala dɔn sabu an sɛgɛnna ale diplomatie la jamana ɲɛmaaw ye ko kɛ kɛcogo min na u ye leçon de d'a ma u ye leçon de d'a ma k'a jira a la jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ a kuma tɛ k'e ta in fɔcogo la a bɛ kɛ anw da in de kɛcogo la fasirikɛbaa ye mun fɔ a ko kabi Mohamed Bazoum taara i tɛngu Emmanuel Macron na ni ka nin kuma ninnu kɔni da k'a yanga maaw dabali banna nka anw dabali ma ban sabu ka d'a kan anw m'an da fa dɔn anw ka jamana ɲɛmaaw olu b'u ta fa dɔn kab'o kɔni kɛra diplomatie bɛ fɛn min fɔ a kan ka tɛmɛ sira min fɛ komi ale y'i pan ale ma tɛmɛ o fɛ anw kɔni ma pan ale nɔfɛ anw taara tɛmɛ sira ɲuman fɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye an ka ambassadeur bɛ ɲaamɛ diplomatie b'o de ko fɔ ni n'a ɲɔgɔnna ko kɛra an b'o wele ka na ko k'a rappeler an b'o wele ka na an tɛ da o ma u ka lasigiden bɛ an fɛ yan an b'o fana wele k'an ka nisɔngoya jira sɛbɛnna i n'a fɔ diplomatie b'a ɲini cogo min k'o de ye taasira ɲuman ye. a banna n'o tɛ an ma kɛ mankan ye ko an bɛ bɔ k'a jaabi yan foyi. n ko an ye leçon de d'u ma. Youssou Traoré. Mohamed Bazoum i ka dɔn a ye nin kuma min fɔ Paris i ka dɔn n'a kun y'a dɔn a tɛna kɛ o nka fɛn min ye ji bɛɛ lajɛlen n'a bolisira don ale y'a ta kɛ nka anw kan ka tɛmɛ sira min fɛ an yɛrɛw tɛmɛn'o fɛ nka n'i ye nin bɛɛ lajɛlen fana bila nin bɛ bila minɛn kɔnɔ Mali ni Niger jamana kabi lawale an denko bɛ ɲɔgɔn na kabi lawale an ka hɛrɛw n'an ka gwɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye wa n'i ye Bamajiya kɛlɛ yɛrɛ ta k'a lajɛ Sahel jamana kɔnɔ anw ni Niger bɛɛ lajɛlen bɛ kulu kelen kɔnɔ ka n'a ye ko maa ɲɛmaa taara kumaw fɔ kuma minnu n'olu kɔni mi ayiwa bisi basa don jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ko kɔni ye kɛnyɛrɛla ye sabu ka d'a kan an bɛɛ ka gwɛlɛya ye kelen ye an bɛ ka hɛrɛw fana olu ye kelen ye n'i dun y'a lajɛ fasiriba ka kuma na fɛn min ye Bamakɔ ye Mali maa ɲɛmaaw u ma to kɔ u ye wulikajɔ kɛ k'u ka nisɔngoya k'a sɛbɛkɔrɔ jira nka laban fana na ka tila k'a jira Nigerikaw la k'a jira Niger jamana ɲɛmaa la k'a fɔ nin ye waati ye i ka dɔn ɲɔgɔn sama waati tɛ nin ye nin ye waati ye i ka dɔn n'a ɲɔgɔnna kumaw a fɔkun dɛ sabu an bɛɛ lajɛlen bɛ kɛlɛ min na bi an bɛɛ lajɛlen dulon bɛ o de la ni basigi nana a hɛrɛ bɛ an bɛɛ lajɛlen de ni cɛnni fana nana o cɛnni kelen fana kɔlɔlɔ o bɛ yɛlɛ an bɛɛ lajɛlen kan o fana n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min kɔni ye Mohamed Bazoum ye k'a ye nin kuma in min fɔ i ka dɔn nansarakan la o kama ko l'ingérence de trop k'i bɛ t'i da don wali jamana kungo la cogo di ta ka se nin hakɛ in na hali n'o bɛ kɛ hali n'i b'i da don wali jamana kungo la sabu an tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn don a ti kɛ nin ɲɔgɔn na kɔrɔfɔli ye o ti kɛ o fasirikɛbaa ye mun fɔ a y'a jira k'a fɔ Macron de ta ye Mali ya ayi i komi ale de y'a fɔ an ka taa fɛ bɛnɛ a ko fɛn min Ablaye Diop ye n'a bɛ an ka minisiri ko fɔ min ɲɛsin bɛ an ka jamana ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔ ko ma maa hakili sigilen ba maa min don dɔnniya caman b'a la diplomatie kɔni n'a a kunkolo sɛbɛkɔrɔ jolen don o fana fɛn min ye jamana ɲɛmɔgɔ olu ka danganiya kɔnɔ baara o baara kan ka kɛ nin ko in na diplomatie la k'a baara bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra minisiri fɛ min n'a bɛ Ablaye Diop ko fɔ nin ye sɛbɛn ye i ka dɔn Ousmane Moriba ka sɛbɛn kun don ayiwa an y'a bɔ l'observatoire kɔnɔ nka yanni n ka taa alamisa tɛmɛnen
Nye kuma dɔ f'i ye n bɛ segin o kan. Président jamana kɔnɔ. N'i ye ministre ɲuman sɔrɔ. Président bɛ lafiya de. Ni ministre ye directeur ɲuman sɔrɔ. Ministre bɛ lafiya. O fana duguma maaw n'olu ɲɛna. Directeur bɛ lafiya. An dulo mɛ ɲɔgɔn na tan de diɲɛ yɛrɛ taabolo de ye nin ye. Ablaye Diop ye min kɛ e m'a ye wa? Awɔ. O bɛ Asimi de lafiya. A banna. A ma ban. An dɔɔni bɛ min f'i ɲɛna. Munna a ye nin kuma fɔ tan o? Munna mi kanto k'olu yɛrɛ minnu ye maa ɲɛmaaw ye n'olu ma kɛ ka ɲa munna jamanadenw tɛ dimi? Jamanadenw dimina olu ni sɔrɔsiw bɛ fara ɲɔgɔn kan o tuma sɔrɔsiw tɛ jamanaden dɔw ye. Ka kuma kun cɛ. N'olu yɛrɛ de y'a tiɲɛnikɛla fɔlɔ ye. An bɛ tɔn min kɔnɔ. An bɛ da u la k'u sigi u bɛ tila k'an janfa. An bɛ tɔn min kɔnɔ n'o ye CEDEAO ye. O y'u ka nisɔngoya jira nka olu m'a fɔ k'u ka dɛmɛ b'an ye wa? Awɔ. An bɛ to kulu kɔnɔ wa? Awɔ. E ta kun? E bɛ taa mun wɛrɛ fɔ yen? Sɛbɛn ta. N bɛ taa sugu la de. Ayi an jɔ n ka nin kelen na an ka taa sugu la n diminen don dɔɔnin Ajaso wala n diminen don Murankɛ Jisumani min k'i bolo da dusu kan a banna bisimila ni maa minnu sɔrɔla k'a fɔ ko olu na Jisumani minɛ sa Antoine Tarata min ye maa 2 bɛ yen minnu kun kɛ mɛ ka wolomasiri tabaw ka fini don u bɛ maaw barake denmisɛnninw ka kuma barakage yɔrɔ jumɛn Gawo kɛ kan galangaki u bɛ bin maaw ka marifajugu b'u bolo a bɛ k'a dɔn fɛn wɛrɛ b'u bolo min bɛ dangari adamaden i ka ɲɛnamaya la o de kɔnɔna na a bɛ k'a dɔn ni maa kofɔlen 2 minnu filɛ nin min ye i ka dɔn ninnu kɔni tun b'o de kɛ wolomasiri tabaa ye yɔrɔ min bɛ yen n'o ye château ye min ye a bɛ k'a dɔn Gawo dugu kɔnɔna na min ye nin maa kofɔlenw ye wulikajɔ de kɛra wulikajɔ kɛlen maa dɔw bɛ olu kɔni ye i k'a dɔn dibi la ka ninnu kofɔ o kofɔlen sa min ye a bɛ k'a dɔn dan nana kari ninnu na min ye a bɛ k'a dɔn ni wolomasiri tabaa minnu filɛ nin bisimila ko selon les informations les 2 militaires ont été mis à la disposition du commandement de la localité. O bɛ kɛ cogo di? Min ye a bɛ k'a dɔn ko comme le mardi 13 juillet aux environs de 16h 2 hommes qui portaient des tenues militaires. Ayiwa ni maa 2 ninnu ko wolomasiri tabaa fini de tun b'u la ko kɔni b'u la min ye a ka dɔn dugumaw de ye a ɲɛfɔ min ye u bɛ ka dankarili min kɛ min na fo a bɛ k'a dɔn min ye bandiw b'o fana kɛ dɛ awɔ k'an ka sɔrɔsiw to a tiɲɛ bandi kirikara ninnu bɛ taa finiw ta k'o don u yɛrɛ la k'a k'o k'i n'a fɔ u ye sɔrɔsi ka awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la nin maa kofɔlen ninnu a bɛ k'a dɔn min ye dugumaw olu kofɔ min ye u y'o minɛ ni ka t'u bila an ka wolomasiri tabaw olu ka bolo kan min ye a bɛ k'a dɔn Gawo ye min tiɲɛ yɛrɛ la Antoine min bɛ ne kamana gan jumɛn b'i kamana gan fo ka fara a kan o fara a kan kɔsa in na bingali fɛn fɛn bɛ kɛ n'i ye Kɛɲɛba ta k'a lajɛ ka Bamakɔ lajɛ ka taa an ka dugu wɛrɛw lajɛ i b'a sɔrɔ maa dɔw wolomasiri tabaa yɛrɛ dɔw b'a la dɛ nka dɔw yɛrɛ fana bɛ wolomasiri tabaw ka fini don k'u yɛrɛ kɛ anw ka wolomasiri tabaa ye ka taa tiɲɛni kɛ an t'u to yen dɛ o tuma ni maa ma kunnafoni y'a mɛn nin tigila maa sugu kan a ɲɛfɔ lakanabaw wele jogola foyi tɛ k'i la koyi wa maa t'a dɔn k'e don o don dɛ an k'an ka sɔrɔsiw dɛmɛ n'Ala sɔnna ma Ala k'an kunnaja indépendant a ye nin sama ka bɔ ale kɔnɔ n'i y'o bɔ indépendant kɔnɔ o fana an n'a lajɛ ka taa munumunu sugu la nka n'an ye sirajan minɛ sa n'an taara ACI siraba in fɛ figi an bɛ se ka taa fɛɛrɛ dasi pharmacie kura verte la n'an ye sɔgɔmafoli tɛngu ye an bɛ sɔrɔ ka na an jabala 2nan na n'o bɛ groupe commerce ko fɔ ne ye fɛɛrɛ minɛ ne bɛ groupe vitamine complexe ɲini fɛrɛ minɛ cogo de an tɛ fura dɔ ta ka tɛmɛ n'o y'an fɛ o ma n'an y'a vitamine ye an bɛ sɔrɔ ka nkɔrɔ kɛ groupe commerce la k'olu fo k'u waleɲuman dɔn ani an ka partenaire fɛn fɛn bɛ yen an senkɔrɔma dondobaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo an bɛ taa sole da u fɛ sugu la ka na sɔnni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan inshallah Antoine bisimila an bɔra sugu la sa an bɔra sugu la nka an bɛ taa Kayi an ka cɛkɔrɔba bɛ yen cɛkɔrɔba min ni an bɛ se k'a fɔ misaliba don jamana in kɔnɔ an bɛ ɲa est-ce que an bɛ ɲa an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ka Kayi ka bɛɛ lajɛlen fo an ka cɛkɔrɔba tɔgɔ la bisimila k'a ka dugawu k'an ye n'o ye Hami Ɲa ye an bɛ Hami Ɲa fo i ka dɔn Dande foli min na i y'a fɔ cogo min na cɛkɔrɔba basigilen cɛkɔrɔba hakili sigilen wa fɛn fɛn ye maliko ye i ka dɔn ayiwa a jɔmɛnna ko ye min b'a to malidenw bɛ se ka lafiya o fana kelen la ye n k'a fɔ o Kayi kelen la n burankɛ bɛ yen n b'a fo jɔnni Ala
Suleiman Baye ko douanier do abana mbranga do nga foli baye kay gouverneur bismillah Musa Bala Sumare amba fo ka walinyumondo ana furumso naso manyena amen nu fo ko walinyumondo manyena abana sebe be bolo ane do sebe e ko atebolo wa o ne ata temana sebe ikado mido sebe ngono ango mako l'indicateur et du renouveau l'indicateur du renouveau nanya leta femi kenya ministry ikado ay wulika joke do rete femi sorasu toala dogotro somi no kanka jo ikado banangoro na bi sanangoro ba marako fo ikado atangbi sejo baraw kanka ke yoro ibado akko belajele be mimeni ko be fena Musa Boy Kulubali awo katika do akasofle katibila on kalanga yorom na bana kuma kay e Boy Kulubali dedu kuma bana ni yeko ilaje ibaye ka fo femi ye ministry ye maram jemina to sangare anaka delegation wulila ninga ta banangoro ikaro sanangoro ba komuni fe sabu sorasu to ala dogotro so bleble bamina kanka jo abina ko yorola katala je baro be danga mina mimba to ikaro nimisi wasa obise ka soro kari je karot le tanekele bafla ni mugane kele na utara kata yoro in laje ni ya laje akara wasabaye sabu mami ni ministry na sera ani mami menyo ave oye médecin colonel Asab Bajalo Touré ikado ayunu menyo ave sabu ale fona ila de ba kerengrenye jamana kundigi o kerefe ikado kenya ko la asele mami na femi kenya ministry ye ani mami ngumana ode société bleu bamembe ni barakal fame olula so pour mak formo ensats Bagayoko Afrika sudah serala niyo Supromak ba doge olu de bagajo Supromaki olu ni forme ensati ikado olu tege be nyamolo olu ko ni ikado laydu di ka jira ka fo jamana nyemo ye bara min kalfa wala bara yin afara ka ke wati min ngono ko bara mi ke o wati gono ko sika ka bo bela jirena ikado bara mun be sena olu ka jomu be sena sabu Supromaki an turki jamana ma do nye bulo be nyamolo ni bara mi sika ke ka nye tugo mina ma do nyanye do be ke turki nyanye do fona be na ke bara mi sika ke tugo mina jamana nyemo la nyini minge wasa ne ndoko so blebele bay na bena jo anga so rasu twala baraka seka ke awati la adabura minga akako ye kalo muga ode dimbe we ledu dike ka jira ka fo kalo muga ngono bara mbi ba wa ku ire asama kana na kalo tan shegi abara Bo ni bara kun bora ka ba ka kebe ni aka kedro abara ni ko dira ke ba ma abinye o abara uye munvo we ajira ka fo dorete wuli ka jo be sena haglina wuli ka jo minango abala jele ko mbala kana doni femi ngon mbato dogotro so blebele na bina jo so rasu togola ikado o dogotro so yi akake chen jona so pour make ma nyema adama baga yo ikado aywa so pour make forme insati o ma nyema badodo ale pumana ani aywa aka dangao bela jele ko ne ledu dike femi service de santé mawye na bi kinati la mo ko fo minu ndabe ni sojo ko mayna ya fo tugo na Musa Boy Kulubali colonel major do médecin colonel major Musa Boy Kulubali ni yen ngoy ndaka la je ne sorti gele ale de be projet nguna awo alade ni ko la je ibaye ka fo angroke do be mwala tugudi abara ni ko indaka laje ibaye ka fo abisa mugambo ikado bara chama ulube sena sabu aywa anga sorosu ni gelewu soro kenya ko ta fafe witlatla la betonu ni nyanje akobe gele akosebe jamana nyemo ka hagri jaga boke feme yoro belebele bayna bi lobital ko fo kato ko ni njo anga sorosu twala aywa anga la yinite ngana manya ko gele ma mezoro wal ma ko sorosu min banana o kase ka ta jona ni nga ofrake nyina na fura ko bana jugu soro walma ko ayo usoro ko bana keleda la na masaka furaka ka tlagu taka tano jamana koka o bisi basa ano Musa ka boka cha o pana fefe mi se ka ke jamana koka ko bela jile mino ngoni ndo envers ndo ko troso belebele na mi mato nga soro suka se ka lafia an ko bi se ka korota tugo mina ko bare abibla o de mina kono ni yeni l'hôpital belebele bayinda ka laje akono mina ikaro do so do dafa mi ngoni mato mali do mi se ka lafia ni dekunyu soro ni ye surasu kan ndo so belebele ndaka laje itlu nyegele jode femi hectare tan duru abina jo o fie de konnala abina ke sababu ye mamunu ma bana kele dala oluka ta jona kana nu ye wa mina o mina bla kono dogotoro jolo mina minu ngoni mbi bara rese be koro nyedo ibita fenfen ni jamana ko lu bela jele bi soro akono nana o de kama tegeno bla sebengera male gouvernement ani supremac forme instant ni nyanje mimba to ni ngoy miseka ke tugo mina o ye mali de undo minu mi sojo ko nyedo kafara turki jekulu do fana ka minu fana bi sojo ko nyedo ko sebe olu flade u tegere nyoma kaseka ni mbara inge obitale belebele bami na bina jo ikado sorasu twala femi li keme fla ani biulo fla ni fla obika kono abana
o tɛmɛnen kɔfɛ an ko ma ko lit de réanimation o 14 o bɛ k'a kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye salle d'urgence n'o bɛ urgence ko fɔ o salle belebeleba 2 opéreli kɛyɔrɔ bloc 6 o kaɲi kabako don fɛn min ye i k'a dɔn an ka médecins fana ye taa ni ka se ka nɔgɔya ka se ka so fana jɔ ka dɔgɔtɔrɔw daga ye so fana tile kan 24 heures sur 24 i k'a dɔn logement 48 so 48 hali 4 heures du matin n'a fɔra ko taw o b'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔw wulila Fasirike b'a ye mun fɔ a ko n'i dun y'a lajɛ makaama caman de bɛna kɛ nin yɔrɔ in na min kɔni b'a to an ka sɔrɔsiw bɛ lafiya wa k'u tun bɛ taa ka taa furakɛ yɔrɔ o yɔrɔ banako la k'o bɛɛ lajɛlen minɛnw bɛna k'a kɔnɔ a n'a dɔgɔtɔrɔw walasa an ka se ka furakɛ an yɛrɛ fɛ yan hakilina jiginna fɛn min ye nin yɔrɔ belebeleba in ye ayiwa a biriki fɔlɔ dara janvier kalo tile 20 2021 o dara maa min fɛ i k'a dɔn o ye Asimi Goyita n'a bɛ colonel ko fɔ ayiwa jamana ɲɛmaa yɛrɛ don bi bi in na kɛnɛ in kɔni ka ye fɛn min ye kɛnɛya minisiri ye n'a bɛ madame Jeminatu Sangare ko fɔ a sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyara wa a y'a jira baarakɛla ninnu na bɛn kɛra min kan k'u jija cogo bɛɛ lajɛlen la ko siga kɔni d'ale la a dama la k'a fɔ baara ye min kɛ nka k'u yɛrɛ k'u cɛsiri k'u jija kosɛbɛ min b'a to a ye o waati min fɔra a ka se ka koro ka bɛn o waati ma nin kun ye sɛbɛn ye jamu tɛ ne ka sɛbɛnkun don an y'a salo ka bɔ l'éducateur du renouveau Musa Boyi Kulubali ale kati directeur ale ka cɛkɔrɔba an ka directeur fɔlɔfɔlɔ kati directeur fɔlɔfɔlɔ l'école directeur olu ka denmisɛnnin fɛn fɛn kalan olu ka waati la olu bi alhamdulillah a bɛ kalan nɔ ayiwa bon Musa Boyi an bɛ dugawu kɛ ya Rabbi ala ka ko a tɔgɔ duman d'a ma Antoine an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o ye kabako ye an kɔni a ka dɔn waati dɔ la kabako bisimila kabako min an kɔni kun b'a dɔn wari yɛlɛmalaw bɛ yen min ye olu kɔni i bɛ wari d'o ma u b'o bugun a bɛ k'a dɔn k'o d'i ma a bɛ k'a dɔn sɔmi kɛra olu la min ye u ka nangarabaya an dɔn nka i k'a dɔn n yɛrɛ la ko dɔ bɛ sen na bi min ye a bɛ k'a dɔn o kɛn bɛ ka maa dɔbali ban min ye a bɛ k'a dɔn maa dɔw bɛ yen ŋanamukɛlaw don maa dɔw bɛ yen tiɲɛnikɛlajuguw don maa dɔw bɛ yen a bɛ k'a dɔn min ye k'u bɛ fura dɔ bɔ fura ye a bɛ k'a dɔn n'u y'a d'i ma i k'a dɔn awa min ye maaw ka hakɛtɔ koyi fo an ka nin ko in fɔ parce que a gɛlɛ i ka kulisijala gasidi la k'a bɛ mɔɔnɔbɔ attention e ko mun ko kulisijala bɛ mɔɔnɔbɔ ka mɔɔnɔbɔ cogo di dɔ fara Yusu wala kunawa e ka dɔ fara kurama kan ka limanaw ka hakɛto koyi maaw ka hakɛto dɛ tɛmɛni sɛbɛn kunnafoni n'a taabolo ka maaw tɔɔrɔ cogo min bisimila i ka dɔn nin maa minnu filɛ nin an bɛna procureur communicatif wele ninnu kama min ko wulikɛriw nɔfɛ bisimila min ye a ka don kɛn bɛ k'a sɛbɛn sira daw la ko jumɛn long et gros pénis éjaculation précoce u ka nɛgɛjuru n kɔrɔ a ka ɲi tɛ sa i jɔ n y'a fɔ tubabukan de la o n bɛ se k'a yɛlɛma bamanankan na ti bɛ jɛ maaw kunnafoni ni dogo ye bisimila Antoine ninnu kɔni a bɛ k'a dɔn min ye réseau ba de bɛ ninnu bolo i k'a dɔn a wa cɛ minnu bɛ yen i k'a dɔn n'olu tigɛ bɛ u yɛrɛ la olu kɔni bɛ dayi kɛ ka taa ninnu fɛ yen walasa u bɛ se ka galabu don o la e ka bonya k'a janya o ko ye awɔ a bɛ k'a dɔn ani baliko minnu bɛ yen hali ni dunukɔrɔ ka fisa n'olu ye i ka dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ dayi kɛ ni ka taa ninnu fɛ yen i ka dɔn awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la kulisijala k'u b'a mɔɔnɔbɔ ni ka a ka dɔn dɔ fara kunnama kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen minnu bɛ yen k'a fɔ a ka dɔn n'o olu kɔni bɛ sɛmɔgɔninw ye k'a dɔn k'u na fɛɛrɛ sɔrɔ o la u ba a k'a dɔn e na se ka galabu sɔrɔ yalima i na waati dɔ se bisimila Yusu wala Antoine bisimila o da nɛmɛ wale min bɛ n'i taara n ka sira daw la i b'a sɔrɔ kɛn bɛ ka manamanakan ni siritigɛlenya kan molobaliya kan Antoine k'o kɛ sɛbɛn dɔ la k'o nɔrɔ anw ka poto la i ka dɔn awa alimamiya t'o la jamana ɲɛmaa t'o la minisiriya t'o la ne kɔni bɛ tɛmɛ dɔrɔn n'i ye awa k'a dɔn ala an ka fɛtirikɔrɔriw lajɛ i bɛ se ka awa manamanakan n'a molobaliya kan sɛbɛn ne ye ten o min kɛra min ye awa k'a dɔn waati dɔ kɛra min ye aw ka dɔn maa dɔw kɔni ye wuli ka jɔ kɛ mi jaja minnu bɛ nin réseau la ko dɔ Angelo ale ye togolais ye ale filɛ Kalabankura commune 5 ani Lidu ale ye aw ka dɔn bienvenue Lidu ale ye Benenga ye
ale filɛ nin ye a k'a dɔn min ye suguba la komi n den bisimila Mamadu ale fana ye a k'a dɔn maliyɛn ale ni Salifu Tarawele bisimila Tarawelekaw yera nin na gasi t'i la e na n fa koyi Tarawelelaka ɲuman dɛ tɛmɛ n'a nin ye tɛ Tarawelelaka ɲuman ye bisimila o b'a sɔrɔ nin ba ye Jara ye ahɔ Antoine min ye a k'a dɔn Mamadu ale bɛ Dawudabugu bisimila Salifu Tarawele ale bɛ Amudalayi Aseyi ninnu kɔni a k'a dɔn ka jɛkulu kun labɛnnen don min ye a k'a dɔn ni maa sera ye u bɛ fura dɔ d'i ma i k'a dɔn min Ala min da cogo min ko e bɛ tɛmɛ o kan n'a fɔra k'a fɔ ko nin ye dannimɔgɔle ye koyi u bɛ maaw ɲɛnamini n'o ye i ka don u n'a fɛɛrɛ sɔrɔ e ka kulusi jala min ye a k'a dɔn min ye gɛlɛya min b'i da la yɔrɔ n'o kɔni daminɛna e na yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛ mankan ye hali a k'a dɔn kunkolotɔ o ka fisa n'i ye bawo a k'a dɔn min i dɛsɛlen don k'u bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ o la e kɔni bɛ boli ka taa o fɛ yen u bɛ fura jugu k'i kɔnɔ ka sɔrɔ a si tɛ tiɲɛ ye 9e arrondissement olu ye wuli ka jɔ kɛ kɔsa in na min ye a k'a dɔn commissaire divisionnaire Satigi Kamisogo ani a k'a dɔn a ka maaw olu ye wuli ka jɔ kɛ ka taa ninnu bɛɛ lajɛlen a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ka taa a k'a dɔn tɛgɛ da u kan ko nin ye maloyalakoba ye n'i bɛ tɛmɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ nin de sɛbɛnnen ye n'i bɛ tɛmɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ a k'a dɔn nin manamanakan ninnu de ye min bɛ maa ka kalifa tɔɔrɔ o tuma ko nin bɛ ko mɛ atteinte à la pudeur bisimila ma Ala k'an kunna ja procureur b'a ba cɛ ka bɔ nin bɛɛ la Bugu Jara ni ale ka fasiri ye an y'a bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn b'a wele ko kabako Bugu Jara bisimila a bɛ bɛn ko k'a bɛ dɔ fara Jaralakaw kunnama kan bita in bɛ cogo di an tɛ bita in bila sa Bugu kabako kɔnɔ ale ni Musa Jara Isu dɛ Musa Jara Musa Jara k'u ka taa ko maa bɛ sɔrɔ min bɛ dɔ fara Jaralakaw kunnama kan min f'i ye tiɲɛ na u ye nin ko in da bala bɛɛ a diyara ne ye ɲɔ dɛ non walahi ni ne yɛrɛ bɛ jɔ fe la siri ka sira fara fe yɔrɔ n ka o sira taali ka ca n'i jɔra o fe in na i yɛrɛ bɛ sɛbɛn dɔw nɔrɔlen ye walahi i mana jɔ fɛn o fɛn yɛrɛ de don fɛn o fɛn o kɛlen don k'a kɛ fɛn o dɔrɔn de la hali kare kɔnɔ sɛbɛn dɔw bɛ dulon i bɛ fɛn yɛrɛ dɔw ye ninnu u bɛ se ka bana 100 de fɔ k'u b'o furakɛ a bɛɛ nkalon ka tila ka téléphone numéro dasi o de kan mais maliyɛnw de fana kan k'u cɛ ayi nka ne fana bɛ min fɔ e ye a banabaatɔ fana ka jugu Ala ka hinɛ Gana président kɔrɔ la a ye kuma dɔ fɔ dɛ o baara de bɛ ka daminɛ jamana ɲɛmɔgɔ fɛ bi o de ka di ne ye quoi c'est à dire ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka sariyaw sigi sen kan ko hali n'i kɛra jinɛ ye i tɛ se k'i munumunu sariya ninnu kɔnɔ o kɔrɔ ye mun ye dɛ procureur ninnu ni jamana ɲɛmɔgɔ bɛ ka min kɛ sisan o de ye min tun bɛ to yen mɔgɔw k'o kɛ ten o de bɛna dabila hali maa ɲɛ tɛ bɔ a kɛli fɛ bilen a baara bɛ ka daminɛ de Antoine fana bɛ fɛn kelen f'i ye u k'o fara kan minnu bɛ wajulu jugu kɛ non n b'a fɔ dɛ Antoine minnu bɛ wajulu jugu kɛ ka kuma kuntan fɔ wajulu kɔnɔ k'u bɛ ka maaw waju ni kuma sugu dɔw bɛ yen o conseil n'u ka fara ɲɔgɔn kan ka dankari o la a bɛna daminɛ o a banna pewu Ala k'an kunna ja an b'i fo Ala ka sababu ɲuman na yarabi yani an k'an kɔ don sa fɛn min ye sɛbɛn ye o bɛ yan an b'o kalan ayiwa an na daminɛ cakɛda min n'a bɛ wele ko ministère des affaires foncières de l'urbanisme de l'habitat n'a b'an ka minisiri ko fɔ min bɛ dugukolo ko ani sokow kunna ayiwa ka tɛmɛ a ka cakɛbolo fɛ secrétariat permanent de la réforme domaniale et foncière au Mali n'o bɛ dugukolo ko bɛɛ lajɛlen fana ɲɛfɔ u ye sɛbɛn kɛ sɛbɛn min kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ ko secrétariat permanent réforme domaniale et foncière k'u bɛ kunnafonidi kɛ k'a jira k'a fɔ k'a kun fɔra ko aw ka dugukolo sɛbɛn minnu bɛ yen n'a fɔlen ko fiche nina cadre ayiwa o baaraw aw kan ka t'olu minɛ o baaraw kan ka sigi sen kan juin kalo tile 15 2021 na commune 4 commune 5 ani commune 6 na Bamakɔ yan ani commune Bagineda ka taa bila Mundugu la ko baara mɔnɔ bɔra ka taa se fɔ bi ma n'o bɛ juillet kalo tile 15 fɔ bi alamisa yɛrɛ k'a kun mɔnɔ bɔra kabi juin kalo tile 15 ka na bila juillet kalo tile 15 na bi ko fɛn min ye o sɛbɛnminɛ ninnu ye a bɛ kɛ ntɛnɛn ka taa bila juma na 8h ka taa bila 13h la a bɛ kɛ secrétariat permanent réforme domaniale ayiwa n'olu sigilen filɛ base B la Ecobank o kɔfɛ Ecobank jabalaba kɔfɛ o tumana ko maa minnu bɛ n'olu dugukolotigiw ye n'aw to a sɛbɛn ka ban ayiwa sɛbɛn min bɛ aw bolo n'o ye carte d'identité ye k'a ka taa n'a ka carte d'identité n'o ye bugunatigɛ sɛbɛn ye ani numéro nina cadre n'o bɛ a ka ayiwa du terrain n'o bɛ du dugukolo o sɛbɛn k'o fɔ
o fana waasa ka se ka ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni n sɔrɔ Isu n'o bɔra yen sa an bɛ foli ta ka taa pharmacie de l'avenir la n'an sera yen i ka dɔn Zerni na 26 mars kɛrɛfɛ n'an sera yen an bɛ docteur Sina Maru Tarawele an b'ale fo ka Ana Ture fo ka Mariam Bagayoko fo Mahamadu Jakite Sulemana Sidibe an ka foli bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye o fana kɔfɛ fɛn min ye pharmacie Kayira ye 759 donda yɛrɛ la Coy an b'a cakɛla bɛɛ lajɛlen fo u ka nisɔndiya ani u ka musɛ an ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen ye ani pharmacie Wage mɔɔw an b'u bɛɛ lajɛlen fo n'o bɔra an bɛ taa Sako holding na Kɛnzambugu Mamadi Sako bɛ ɲɛmaaba don fɛn min ye k'ale fo k'a waleɲuman dɔn Marusi bɛ dɛ protocole monsieur le protocole Marusi n'an ye Sako fo ayiwa i ka dɔn a n'a cakɛɲɔgɔnw bɛɛ Usumani Kɔnɛ bɛ yen ka taa se n k'i ɲininka ayiwa Usumani an ka foli bɛ nin bɛɛ lajɛlen ye fo ka taa se madame Sisɔkɔ Matane ma i ka dɔn Sisɔkɔ ale bɛ Faransi sigi la nin waati an bɛ Sako holding bɛɛ fo dantɛ foli min na an bɛ taa CVD la CVD la Jikɔrɔni Para la an bɛ Bagayoko fo yen badabada foli ka madame Aïssata Traoré fo comptable don CVD la ayiwa CVD Mali la ani madame Fatmata Sakɔ ale fana ye comptable CVD la ka CVD baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo badabada foli n k'i ɲininka dantɛ foli min na fɛn min ye commandant Lasana Tamba Keyita a bɛ ka un na ani CB Elmedi an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo badabada foli Lasana Tamba Keyita n'a ka cɛdenw olu bi yan wulikajɔ sanga ni waati bɛɛ an bɛ se ka lafiya cogo min na ka foli kun cɛ ni Faganda Keyita ye Faganda Keyita ye transporteur ye a filɛ nin Laginɛ place la a n'a ka cɛdenw an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka Ngɔrɔkɛ Kucala an bamuso bɛ yen Madame Jawara Bindu Kulubali a n'a denw n'a mɔdenw k'u bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na Karimu Samake Metal Kasam Kucala ani Dawuda Buhare Bila k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka an lajɛ Yusu Tarawele an bɛ foli lase Tanti Awa Jara ma an b'a k'a ka dugawu k'an ye an b'a Tanti Awa Jara Ɲamo Ture an k'ale fo awa i k'a dɔn sanga ani waati min ye Tanti Ɲamo ye an b'a fo ka Mimi Ngɔnɛ fo Ɲamo ye an b'a fo awa i k'a dɔn Cité UNICEF Turebugu Turela an b'a fo k'a waleɲuman dɔn min ye aw k'a dɔn an ka Sulemani Kulubali inspecteur des impôts ministère de l'économie et des finances min ye marché public délégation service public Bamakɔ district kɔnɔ an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ka foli ani tani k'o lase min ye Kɔna Sori Sori Tarawele an k'ale fo ka Sori Kɛmɛso fo Kɔna Sori Kɛmɛso Kɔna Sori Kɛmɛso an b'a fo Yusu Karabati Kɛmɛso k'o fo Sara Kamara Kɛmɛso fo ka Usumani Togo Kɛmɛso fo Antoine Dambele Kɛmɛso ayiwa Renouveau Kɛmɛso Zakaria Fɔnba Kɛmɛso an bɛ Kɛmɛso Antoine min ye a ka dɔn Komplan Keyita an kɔrɔkɛ dɔn an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ka Sumɛla Togo an b'ale fo an ka Yara Wal Mamadu Yara an k'a fo PDG min ye a ka dɔn sanga ani waati n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye an ka Kayi gouverneur an k'a fo k'a waleɲuman dɔn Musa Bala Keyita k'a sɔn gouverneur Usman i ka dɔn Sangare a n'a furumuso Awa Konate Marsumare douane na min ye a n'a furumuso Madame Suare Fanta Tarawele n yɛrɛ dɔgɔmuso don an ka Fode Kone fo Kati douane na ka Mohamed Sako fo an ka taa douane na Falajɛ min ye aw ka dɔn Usman Sek an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ka Sunkura Fane fo Sara Fofana Madame Sise an b'a fo k'a waleɲuman dɔn an dɔn ka foli ani tani k'o lase Basikine Keyita Janginɛ Keyita actrice Aluja k'a fo k'a waleɲuman dɔn Ali Ja ale ke aw ka dɔn chef de garage a ka garage filɛ nin quartier Mali la an b'a fo sanga ani waati